kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Poro Malion Lumière TV maw kungambora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kunafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunganko ko ba fa duguni ngala ni be o information yere soro igo Lumière TV groupe Lumière audio adai Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanumba lunga uteke au jugu sawoye abada alhamdulillahi rabbil alamin aw bismillah Lumière TV sanfɛ min bɛ se ka to aw bi kunnafoni bamananw ka kuma dɔ ko n'i y'a mɛn an ka taa kuniyɔrɔ la se kunun ta de jara bamananw k'u ka kuma na fana ko kunnafoni ye bɛɛ lajɛlen hakɛ o tuma na an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan ka hakɛ ɲini walasa a ka se ka sabati bamananw ko u ka kuma kɔnɔna na tuguni ko n'i y'a mɛn ko i bi kaba fɛnba la i bi kaba fɛn na fɛn min bɛ ka a fɔnfɔn fɛnba fɔnfɔnnu na i bi kaba fɛn na fɛn min bɛ ka a fɔnfɔn o de la bi an bɛna an ka kunnafoni daminɛ ni min ye o de ye an ka jamana ɲɛmaa danga an bɛ se k'a fɔ ten an bɛ se k'a fɔ an ka jamana premier ministre n'a bɛ fɔ o ma fana ma ko an ka jamana gouvernement ɲɛmaa o kɔni tun bɛ précisément Américains fɛ yen nɔ aux États-Unis d'Amérique o ni kɛnɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ o ni ye jamana caman an bɛ se k'a fɔ diɲɛ jamanaw bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san o bɛ sigi ba dɔ kɛ sigi min n'u b'a wele ko farankaɲɔgɔn ani ɲɔgɔn ye n'a bɛ fɔ a ma ko l'Assemblée générale des Nations Unies n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana ministre ɲɛma o kɔni kun bɛ kɛnɛ in kan n'ale tɔgɔ ye ko général de division Abdoulaye Mayiga wa a ma kuma Mali dɔrɔn tɔgɔ la dɛ ale kumana AES fana tɔgɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ AES premier ministre saba de bɛɛ de kun bɛ kɛnɛ in kan wa u kelen-kelen bɛɛ kumana mais an ka général de division n'o ye Abdoulaye Mayiga ale kumana AES tɔgɔ la ani fasoba Maliba tɔgɔ la a ka n'u ka kuma u kɔni u taara ka ɲɛsin jamana in a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ a balimaw na a sinji jamanaw cɛla cogo min na ani jamana in a bɛ se ka yɛlɛma hɔrɔnya min n'a bɛ k'o ɲini o bɛ se ka sabata bolo cogoya min na ani jamana in a bɛ se ka lafiya cogo ɲuman min na a kumana o kan n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana n'o ye fasoba Maliba ye jamana min bɛ i n'a fɔ jɛkuluba dɔ kɔnɔ n'u b'a wele ko Confédération des États du Sahel AES n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana premier ministre kɔni a y'a jira k'a fɔ ko Mali Burkina Faso Niger ko u kɔni u y'u sama ka bɔ ɲɔgɔnyeba dɔ la min kɛra précisément Oromkaw fɛ n'u b'a wele ko statut de Rome ni o kɛra sababu ka na ni cour pénale internationale ye ka na kan n'u b'a wele ko CPI a y'a jira k'a fɔ ko bɔkun min b'a la o de ye k'a jira k'a fɔ ko an ka fasoba Maliba ani AES jamanaw u y'a jateminɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ kɛnɛ in kan n'o ye CPI kɔnɔ olu de b'u ka sariyaw laboli wa mɔgɔ tɛ mɔgɔ la koyi u hakili tɛ mɔgɔ si la wa u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi min bɛ se ka to maa wɛrɛ u bɛ se ka a ko k'a lamisaya ani ka gɛlɛyaw ta k'a ɲɛsin a ma ani k'o bali ka baara kɛ a ka baara kɛcogo ɲuman na an ka jamana premier ministre ka nin kuma ninnu kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ a ye dɔ fana fɔ Algérie ani Mali ka jɛɲɔgɔnya min bɛɛ b'a dɔn Mali de ye Algérie dɛmɛ walasa ka se k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta mais ko bi Algérie ɲɛma minnu bɛ yen olu ɲinɛnen bɛ k'o koyi wa a y'u hakili jigin o la a tila k'a fɔ tuguni ko Algérien ninnu ko maa minnu ka baara ye tiɲɛni de maa minnu ni u bɛ ka terrorisme dɛmɛ n'a bɛ fɔ a ma ko terrorisme international n'o ye maa jugu ye minnu bɛ maaw ja papa k'u lasiran ko Algérie kɔni bɛ k'u dɛmɛ su ani tile wa o de kama u ye Mali ka duruni dɔ kɔni min kun bɛ ka jateminɛw kɛ ani min kun bɛ na terroriste kɔni bali u ka kojugu labɛn na ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye o drone kɔni k'a tiɲɛ sabula u bɛ ka dɛmɛ don terrorisme ma wa a y'a jira fana k'a fɔ ko Ukraine ale ka wulikajɔ dɔ kɛra waati dɔ la an ka kɔrɔnfɛ fana tɛnzɛ waati k'a jira k'a fɔ ko fasoba Maliba den minnu kun bɛ ka munumunu ka jamana lakana ko tiɲɛni kɔni kɛra ka ɲɛsin ma ko olu Ukraine n'o b'a la koyi wa a y'a jira diɲɛ bɛɛ la ko diɲɛ bɛɛ ka wulikajɔ ka kuma Faransi fɛ Faransi min don y'a jateminɛ k'a fɔ ko a ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka to gɛlɛyaw bɛ se ka se farafin jamanaw ma wa a y'a jira fana k'a fɔ ko olu ye plainte dɔ de Faransi contre la ko Nations Unies mɔgɔw u ka sigili kɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to précisément a bɛ fɔ fɛn min ma ko précisément kuma ɲɔgɔnya k'a kɛ sabula Mali y'a jira k'a fɔ ko Faransi de bɛ ka terroristes dɛmɛ mais nin bɛɛ lajɛlen la ko Nations Unies bɛ sɔn k'o da don a la wa a ye nin hakilina jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛ in kan n'an bɔra yen an bɛ taa lakana ko sira fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali an ka fasoba Maliba kɔni bɛ wulikajɔ ni baaraw la min bɛ se ka to a bɛ fɔ fɛn min ma ko silence social avec l'organisme
de prévention sociale wote inafo adamadenya ka kanaya la kanako koni ubaro bisena association internationale de sécurité sociale AUSS ulu koni sigi bado ke le 29 septembre 2025 katabla le 3 octobre 2025 akoni forum koni obesena ka ke ni watina wa ni forum bay koni kera fami jama kulu baden faranyonka ma ba kele ma keme duru ani kokoni olu kelendo ka sigini senga wa jamana keme ani jamana bioro ani jamana duru o de be kani baran nunke wandiya taka laje institution keme saba ani bisaba ani shegi nabe fo o ma ko barakalaw baraw munun be ka ke inafo ni ko inkona na wani baran nko numbe be ka ke kambala yoro mimbi wele ko Malaisie jamana ka ni ataka laje anga faso ba maliba ko ni olu ke representant be no wa nunu kelembe ke sigina kambele jeli kungo fo wa je kuru kara bele jeli konna ma be no wa faso ba maliba de munu be no sa kaneka olu be ka malika yara ma horya ani malika wulika jo ani malika bara sécurité sociale konna ko o jira mana Nambore ambita Amerika kaufeno anga jamana premier ministre ndo ye journal de division Abdoulaye Meiga aleni mawu ye nyonye mamunumbi isigilendo Amerika jamana kanda fama ko nafo diaspora malienne Mali do munu sigilembe Amerika jamana ko ni wuluni jamana premier ministre nyonye minke Mali de nu ya jira ka foko vraiment premier ministre ka kuma numunu kara oni o jara wuli wa Mali bi wuli ga joni bara min na jara wa ku luga deme ko ni bise Mali transition ma min bise kato lafia ko ni bina Mali ko no wa ku se ko nu donko beobake na folo ko ni sira fe sabula nabi ni man nu de wele ko soldat de l'économie wa jira ka foko bara ni fem bebe ke mi bise kato ku lu bise ka deme ko la se jamana ma wa ko ulu ni son jara ni jamana nyema ko ni wuli ga joni ni bara ni wa ko Mali ko ni ko chen la ko yelma horanya bi ko obi Mali bolo wa ko Mali do mu be ko ku nu son jale no wa ku kartal no wa ku hakili sigilendo ni ko nuna nambore ambe ta presima lagine ka fe no ye kuna foni mun banga jamana ko ka ku fo Mali e karafe jamana mi wala ko lagine ko nakri ulu ko ni ka inafo referendum ko ni ote kala tay min kera kanye si constitution ma wa ko o ko ni baro tamanen ko fe ko na la sona ma le 28 décembre tuabu kalo ta aniflana otle mugani shegi ekoko Guinea utina ka president kura sigi jamna kuna wa ajirala ka foko ni wuliga joni bara nu ko ni bekera ka nyesi nafo revision constitutionnelle min kera Guinea ko fe na wa ni décret bay ndo obi election ko fo la Guinée o kala télévision sobala uka nafo jabarani soba akoni kalene wa la Guinea kaw na la sona ma le 28 décembre 2025 uka président obina don Alpha Condé tamanen ko fe Mamadi Doumbouya tamanen ko fe président jumene bina Guinea mara obina don la sona ma nambore ambita ballon ko sera fe na fama ko sport nantare no bina yaka foko anga che kala che dan fla no oye club fly stade malien ligue champion joliba AC coupe CAF ulu koni ye wuliga joni bara koni sabati sabla stade malien ulu ka match follow la ulu koni unimun ko menyona nda fama ko Ice Tempête de Centrafrique uya datu la uduru anikalangolo wa unana anga jamana inkono fasoba maliba konana kana datu la tuni fla anikanongolo joliba ale koni ni mamun ko menyona sa ode abia warriors ulu koni ko menyona Nigeria ka fe no wa ulu Nigeria kawi uya datu nyona yenno kile wa unale bamako kana datu la yan kele anikanongolo kera sababu ye kan ninche dem fla no oye club fla inkoni ku blaka tanyam fe ligue champion stade koni beka avancer coupe CAF joliba AC ofana beka avancer wamba fodron ko Allah Taala aka uka na fo nyam fatali ko oke na fo sana yala soiwa ala ka fiya du sengor musaka to ka to ala ka ato usen ka ja kosobe confédération coupe de confédération jeliba ani stade malien ligue champion musaka to bisaka jonjon ta kanadi faso ba maliba la ma wana mbore no akwa donga fo ko anga faso ba maliba ko nanga luga jonanga baraka bon kosobe membi taka to farafina baby bon wala farafina baby lafia groupe lumière ninde kuye kuna foni mu ndu fala nyonka groupe lumière nyama sofe ko di konek amur sala touré ka la soma kuna foni koni nda anyena wiye groupe lumière ka rédaction ka wuliga joy de do sangare na ka chedon on na manyesa o amur sala touré ka filié ni wati na munu tiga bi camera la ode Yusufu Touré kata afara na fo Mahamadou Barika ulde be ka to au bi se kan ja aninga kuma kan soro ka bo lumière
TV o studio ba kɔnɔna na wele ko studio Madame Touré Khadija Touré aya kambe na la sona masini ni wati kele ka kunnafoni la sawma. Salam alaikum, c'est moi princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Che ani muso Demsen groupe Lumière TV Audi Adai Anyamoba oye tonton Amadou Sala Touré. Malide nuyo anga betele ma anga mbolo di nyogoma kafa so malibo nogola koraya akili koraya manga ke jawili koraya mana ke jawili demi seni akili mane bolaji antigi ban famino kani olukera faso chibagaye tu oba musira an demi son tigi bichen community fo community ye chen kono an bigo be dani yebi anga maliba en kono Europe Malion Lumière TV maw kungambura tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyaraje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunganko ko bafa dugu ngola ni be fego almakew balma muso electromina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soro yenno imo menacé minaw ma amino bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fokata se lumière ma o ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola ni ye ñogome bla cence kul sanfé tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré Kayoro segre yele électronique hatte Haumaye Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Europe Malion Lumière TV maw kungambura tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyaraje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunganko ko bafa dugu ngola ni be fego information yere soro igo Lumière TV Groupe Lumière Audi Adai Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanumba lunga uteke au jugu sawoye abada